Ok mana sa yoro dumya kam so do bi lati ga ka fena dumya kala no kera ibi tulu do nyini dumya ke na ni ma tulu sora ki daji la ki nyada salo tu bismillah masami dugu golo karabati mai ni fe yara dugu golo ka korati mai ne afoni madneu tellement que abi mo so billahi afodoro tu bismillah dugu golo ka korati mai masami dugu golo karabati mai o masaka kare masana karabai ka shu karabai ka tli karabai ne ko ala ne ko akira hal na kele do ka dilati gela obi bawo do peu timba numela ka misra nga fo ya fam tu bismillah dugu kolo ka korotimbai masami dugu kolo karabati bai masaka kare masina karabani ka shu karabani ka tli karabani ne ko ala ne ko akira ala ka mamaru mamnu nga nyingali bi fe o ke nga sara nga alam na sharaha wala anga bitajo surasi uga deme o femba wa fayda do surasi ame dugo kuye afolo yi wallahi ni ay ko luka fe no fomadi ko chena wallahi ko chena sino ne yiri do fodongo nga video la zere nje jatigi fa surasi kanga ni nyini kako a java mbe surasi ala te fembere la ni chauffeur yate wallahi alu ba ko moru ga jugu nyoma machine man jugu nyoma ga surasi ni chauffeur bo chauffeur he ay nama dala ko mabe dabal jugu ga chauffeur bo wallahi e kana te men ni nga mobile la ha fana desana enta ko na bi makosa wal ma ibito mobile jodoro padoro ba ko nyibla surasi uta ni mi labe je dungodo ko jugu we yoro mena de ede be blakata o jaba ko man otumana mba fo sura su nyana ani tentigi be ko ay zere ni je nyini zere nje jatigi fa aba kuru wolo vla nyini ka ketala abi jele kise nyini ka bla koro jele kise adaga koro na soro gakuludo agakulu sabana be ke jele kise meni fourne do abi jele kise bla koro ka fura tobi na ya tobi abaka ko lila ka ko tle wolo vla nu e java sirika ne kama e bwa kalama no erate sirgu dugu tigi ke tulula surasike java chena fe be atle bolo jien kono minga tela be ko mbo dobbi ni yake wele ko baldo sirgu dugu tigi do nu e java sirika ma ti do ala jena dugu tigi wallahi billahi yake tulla shem wani kile ngale na Allah ka muila eti do java la suna surasi tintigi ya java ka jun ko ma surasi de ta to koma ko mi surasi de nyin ngalike suna mba foko tintigi ya java ka jun ko wallahi ya fam mamadu afa ko aka nununke na ya ke ala ka barka do ala suna ulu de meni anga wajibi yo ne ya ka ma ndaka suno ko karamu ke do de be dibila tamana bismillah yina nyin ngalbe ni ambara so do ga nyin ngalzo ko ni fada mi di woro kan ila siga wali so nera ni misara o farda voli la awo mo be ka ta bang juru ta fa be fe ta mo ka juru ta ko atule ko ka faida de ko juru be sara ne ga me desene juru de ma da ti kundo juru la juru era min gabo eni ga duwi no ko ka be sara asara le be ala boloke ala be se ga sara mais ne ni mo min kamana gan qualité ka cha fa ka fam ne de dalu fo wana masiga de bangi juru te de hal ni gouvernement ka juru bi la bi sara mais fo aka do ko hake bi se ko bela wala hake bi se ko bela fo aka do abita bangi juru mita walma do fena de ka warbe bangi lay e bi to de ta ka barakala sigata ko be ka nyine ni yoro ko e bi kata bangi juru mita bangi tigi warta fede inyo ana commerçant do o de ka war blame ko yani nga sama sigata la e bi to ta amana ne ata ne muso ma jadme na gasa e na ne isigi gaso yoro commerçant yira la do fi no lu sero gaso doro wati jade bi tigi kona ile o do boka no to laga so ko yelama o la ne muso ka nga ke ma fla do ba fo ko na so ga ke ma woro wallahi o e ba ka jete mine
tɔnɔ min bɛ sɔrɔ e tɛ k'o ye dɛ warimugu min b'e kun e b'o burute k'o ban ko banque ka juru b'e la o t'i ka don minɛ na o la nin waati in na Ayatulahi welela juru la ka n wele karamɔgɔkɛ fo ka ne yɛrɛ kamana gan ne y'a dɔn ko juru bɛ mɔgɔw la